ko baliku kalan bɛna daminɛ tile 2 in na. Ayiwa baliku yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye an ka kan na? An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye bi. O la an ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini an lajɛbagaw fɛ u ka an ka jajuru ninnu lajɛnsɛn walasa mɔgɔ min bɛ an ka kan kumaden ninnu fɔli fili la u bɛ se ka bɔ a la cogoya min na. I b'a ye tuma bɛɛ lajɛlen na an b'a ye kumakɛlaw ni laselikɛlaw ani mɔgɔw b'a fɔ tuma bɛɛ ko n den kɛra baliku ye walima baliku kalan bɛ sen na nin yɔrɔ masina in na. Yala baliku o tɛ se ka fɔ an ka kan na wa? A bɛ se ka fɔ an ka kan na kosɛbɛ. Baliku ye arabukan kumaden de ye. O baliku o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? Mɔgɔ min si b'a ta a san 18 na ka yɛlɛ walima ka ta san 21 na ka yɛlɛ u b'a fɔ olu ma ko u balikuyara. O baliku o bɛ fɔ cogo di an ka kan na walima o fɔ cogo tɛ an ka kan na wa? Kosɛbɛ a fɔ cogo b'an ka kan na. O la bi an bɛna na o de ɲɛfɔ aw ye. O la n'a fɔra ko baliku arabu kumaden de don. A bɛ fɔ an ka kan na de ko gisin. O la mɔgɔ min sera kumakuru wusu ma, mɔgɔ min kumakuru la n'a a sera ka maturité la, an b'a fɔ o de ma ko gisin. O la bi ta tɛmɛnen kɔfɛ kana fɔ bilen ko baliku a fɔ ko gisin. An y'a fɔ aw ye an ka video dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko arabukan ale ni walikan 100% 1% o de b'an ka kan na. N ko olu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna nɔlabilaw bɛ yen n'o y'a remplaçant ye. Nin y'o dɔ ye k'a yira aw la. O la bi kɔfɛ aw kana fɔ bilen ko baliku a y'a fɔ ko gisin.